Umar ni fɛ tiɲɛna I b'a dɔn min b'o kɔfɛ a o juguya de nka e yɛrɛ ɲinana I ye fɛ tiɲɛni min bolo ne ma ɲina sabula I ye fɛ tiɲɛ ne bolo ka sɔrɔ ne ma jɛ I kɔ Umar n y'a mɛn k'i bɔra muso dɔ de mais min kalen bɔkɔlɔ la min kalen ba la min kalen fa la ka ne to balolen a tɛ ɲɛnabɔ yan Umar e b'a dɔn e bɔra ne jigi kɔrɔ Sasha Umar san fila kanu Sasha aki Ala n'a kira kama I ka yafa n ma ko min kɛra o kɛra ko tɛmɛlen an kana na essayer k'an bɛ don sujet la mi deli yɛrɛ de aki Ala n'a kira kama I ka yafa n ma Umar Umar e sɔnna ka nin kɛ ne la Umar Asi maa ɲini fɛ I k'an faamu n t'i faamu k'i faamu cogo di kɔnɔdimi de don an ko de ye ɲɛdimi de ye Umar I ye n ka danaya bɛɛ ci ne ye nin di e ma ka fɛn bɛɛ to yen e Umar kama cɛ saba de tun bɔra ne nɔfɛ ni sa in kɔnɔna na nka ne ye n ban o bɛɛ la fo e Umar I ni ce Asi Farana Kota Bara. Abin kɛra cogo di? Munna e bɛ ka to k'i dɛndɛn ka ne lajɛ? N'a ma ɲɛ k'e ye kuma f'i ɲɛna kunun k'i ma sɔn ko ma, I dɛndɛn kun ka lajɛ. Ni mun de kɛ n'i b'i dɛn ka lajɛ? Tonton Bamakɔ yan fa bɛ bɛɛ la nka ni mun y'a ka da kɛnɛ o de bɛ kɛ ne tun b'a dɔn ko fa bɛ e la nka ne t'a dɔn ko muso fa bɛ e la ka sɔrɔ e de bɛ taa tanti bɛ e bolo so kɔnɔ yan nɔ e kɔni t'a fɔ ko muso ko kɔni don e bɛ nin kɔnɔ sugu ta ka ne sɛgɛn Ala, o y'a kuma sugu jumɛn ye? Ni wari ko de b'i la, n bɛ se ka 2000 d'i ma pour que k'i ma kun ko in. wariko tɛ tonton n'a sɔrɔ wariko de don komi e ye wari min di ne ma ko ka ca hali ni 1000 ye wariko tɛ ne tun b'a mɛn ko faw bɛ manamana ko ta ka denw sɛgɛrɛ ne tun tɛ da la nka sisan nin dali la ne tonton e bɔra ne jigi kɔrɔ dɛ E ka ne yira diɲɛ na k'i yɛrɛ fɔ. Ne ba, ne mago bɛ Musa fa de la. K'a kɛra cogo di? Ça va? Ça va. Ko bɛ cogo di? Ko tɛ cogo la. Tonton Sinali. Ne mago b'a la ni ne ka fɛɛrɛ fila. Awɔ. E bɛ bɔ min?
Ne ye Musa jɛɲɔgɔn de. Ne ka Musa. Awɔ. K'i je vois. Wa a bɛ diɲɛlatigɛ ko o ko kɛ. A t'a dogo na ne n'ale bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nka Gamu. a ye ko dɔ kɛ ko min nafa ka bon o kan kosɛbɛ. O bɛ mun ko ye? N b'a fɛ ka layiru ta yen. Kuma in fɔlen kɔfɛ i bɛna fɛn min di yan. Ka layiru ta e bɛna kuma min fɔ ne ɲɛna o kɔfɛ ne ka fɛn dɔ di e ma. Awɔ. Ayi n tɛ se k'o kɛ n'i b'a fɔ i b'a fɔ n'i t'a fɔ i b'a to yen. Hali n'a sɔrɔ a nafa bɛ ne kan ne ye ko in faamu. Se ma fɔ Musa jɛɲɔgɔn de ye e ya. Musa tɛ diɲɛ na fɛn fosi kɛ e tɛ min kalama. Tonton bagabagali t'an b'an jɛ la tuguni. Bagabagali tɛ o. E ni Musa bɛɛ ye kelen e bɛ se ka yan bila. N'i ka yan bila e ko tɛ yan n'i ka yan bila ko fɛ. Sama grand sœur. Nse Zan, ça va? Ça va. Bonne basse. Pas chouti. Nse, An sɔgɔma ne ba. ça va. Mardu. Umar bɔra. Ci dɔ bɛ yan. Zan, a dun kɛra cogo di? Umaru ye ko dɔ de k'aw la? Ou bien a y'aw ka fɛn dɔ tiɲɛ? Ne ka nin faamuya dɛ. Grand sœur. Nam. Ko ka ɲa a tigi de kan. N bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ. Ne ba, a kɛra cogo di? Ne ba, Nam. ne ni balimakɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ san 2 bɔ bi. Mais ne ni balimakɛya kanu bɛ cogo min. Ni balimakɛ tɛ ne wele fo ne y'a wele. Ni Umar ye ka ne wele i b'a sɔrɔ a mago bɛ ne la dilan de la. Ni balimakɛ bɛ se ka dilan ɲini ne fɛ semaine kɔnɔ siɲɛ 2. Don min na ni n ko n bɛ n ban a b'a fɔ k'a bɛ n haramu. Ne kɔni garizigɛlen de don. Ne kɔnɔ bɛ kalo 1 de la wa mɔgɔ si da tɛ den ye ni Umar tɛ. Ne ba, i da di.
Umaru bena ne sora nana na nyere ba nyininga. Iga nimero diana. Iga nimero dia. Nana na nabe kuma. Gracias. Ayo, observa. Ayi. Ate teme ala taka. Ne bika suko de wa. Ube ni kono ko ye tere ni. Umaru ka kono da mo la. Asika furu ko besena. Ayi. Umaru bena ne soro ya. Musa. Kakira tugu. Ekumemi. Ne tunomi wa. Ega mumene ta yɔrɔ la. Cɛkɔrɔba bɔra ka bi. A ka bini ti fɔ i n'a ka dusukasi tɛ. Ne bɛ ni musomanin ninnu jɛra k'a wuli. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Musa yɛrɛ. Bɛnkɛ. Nin fana y'a kuma sugu jumɛn ye tan? I tɛ du ci kuma dabila. Ne ka dusukasi bɛ se k'ale bɔ ka bin cogo di? I nan'i ka dunan sigi la, I t'i ka sigi kɛ I ka taa. N'i ye dunan ten maraba natɔ ye, I b'a tɔ maraba tatɔ ye. I nan'i ka musodenya la, I ka musodenya ko kɛ I ka taa. Musa ala sugu jumɛn? N b'a ka b'i bolo dɛ. Sugu jumɛn? N b'a ka b'i bolo dɛ. Dibila. E bɛ ne ka musodenya fɔ Musa. Ne dɔgɔna duuru n'a ka kɔrɔ n'i ye Musa. I y'a mɛn wa? Wa n'i y'a k'o la, o b'i bɛlɛ ci. Yakuro ye. Oui, Chara. Allo. Agora tudo. Na mande tugula. Kanisa. Chara. Ne manisa. Wa ina kun te dore ina kun so kun. General. Ne ka so fere lauma. Wa ne tige ma fere lauma. Après 1000 réflexions, jatemno ya ira. Ne re mo ko benga sula. Bon, ay war mi di. Ne ba te ka warin krane di o ma solo. Sani duna na taw chen ma so récupérer. Walma am tana ko e tribunal la. Ni me arranger, il ko nya ko ne sisa. Sisa no. So ko ni flet ko na sisa so ni bore ka boloka mena ayi. So ni kera ne detay. Sanogo wallahi alni ne be son di mo ma fu. E sanogo e se de so ni gona ko. Ne kuma mfo enya no kwa. Ne tige ma afere. Sanogo e tige ya afere wo. E tige ma afere wo. I ka so papier original de le bolo. Ne ta do papier mbora rom na de. Le ya fa. Wa ne yɛrɛ ma sa I ka so sana bolo. Kisɛw de y'a san ka so papier bɛɛ di ne ma. Baasi tɛ. I y'a faamu wa? Awɔ, n y'a faamu. Donc kana da tribunal ma dɛ. N'a ka di ye yɛlɛ n'a ye sankolo la. Problème foyi. So nin kɛra ne de ta ye wa ne sago de bɛ so nin na ne ye fɛn o fɛn décider so ko nin na a bɛ kɛ ten. O de bɛ kɛ o tɛ yan. Saka ne kɔni nana ka kuma lada I ɲɛkɔrɔ de walasa an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na. N ko a ye wari min don so la ne b'a tilancɛ da aw ma. Kɔfɛ n b'a wari tɔ sara ka n ka so récupérer. Bari n'i ye ko ta k'a lajɛ ne tɛgɛ ma so in feere a ma wa ko dɔ bɛ te ko mun kalama a to n'a fɔra I k'a to n'i m'a to n'a to ni kore kelen b'a ci. Sanogo n tɛ tiɲɛ f'i la. Ne mago t'i diɲɛ fɛn foyi la ko nin na. I y'a faamu wa? Ko nin kɛra cogo o cogo. Sanogo ne yɛrɛ kun ye 1 mois de d'i ma k'i ka fɛnw kɛ. Mais dans une semaine tu emballes tes affaires là. I bɛ bɔ so nin kɔnɔ. I y'a faamu wa? Chaka, on verra bien. Sanogo, Oui. Ici c'est chez moi. Tiens, Donc tu n'es pas autorisé de faire ce que je veux pas ici. problème. Il y a femme. Donc fais attention. Donc bon fille. Ne bɛ taa o. Nka n bɛ taa n bɛ segin. N'i ka taa ka bon fille. N bɛ taa n bɛ na. Et puis une semaine de b'i bolo dɛ. N ko taa n ka segin bana tɛ mɔgɔ. Tu as juste une semaine. Une semaine tɛ wa? On verra très bien. E m'i ta kɛ a tɔ tora ne ta de. Sanogo, i b'a dɔn quoi? Kana taa dɛ, pardon dɛ. I b'a dɔn quoi? Fɛn kelen de bɛ e ni ne cɛ quoi.
N'a dɔn opportunité dɔw bɛ ne bolo ala m'olu nɔgɔya e ye quoi. Ouais. Sanogo hali ni ne saka wulila sisan k'an jɔ i ka du tɛ dɛ i muso i denw ni ne saka ko ko ne b'a fɛn min la ne bɛ se k'a b'a facilement i y'a faamu a se bɛ ne ye i b'a dɔn waritigi tɛ kuma mɔgɔ kan ne ye ka so nin san wari min na wari min b'o kɔfɛ ne t'a dan dɔn yɛrɛ donc i bila l'aise la. N bɛ ka kuma dɔ f'i ɲɛna i t'o bila hakili la i ɲininka de i muso tɔgɔma de ye Somusa ne b'a kalama e bɛ ka jama o jama bɛɛ kɛ c'est grâce à ta femme e bɛ k'i dogo e muso ka sous couvert de la ka ko dɔw kɛ quoi e bɛ da tugu cɛbakɔrɔ lankolon hali t'i maloya ne tigɛr'i la o. Umaru mun de la i tɛ falen ni e ni ne jara sisan ala ma mɛn ne tɛ fɛ e ni ne ka se ɲɔgɔn ma foyi la tuguni n'a fɔra k'e bɛna o diya fana kɛ dusukasi ye ne bolo tuguni ha Umaru mun kɛra i y'an bɛɛ de kuma suli n'a fɔra ko ne ye ci bila ka taa fɔ tɔnɔ ɲɛna so a ka se ka na cogoya min na walasa a si ka furuko in ka sigi sen kan tɔnɔ kan ka don yan bi taga bɛna kɛ a si ninnu fɛ yen sini e ka furuko la ne sigilen bɛ yan sɔgɔmada in na npogotigini dɔ de nana yan bi ani Zan de bɛ ɲɔgɔn fɛ k'e n'ale tun bɛ ɲɔgɔn fɛ k'a kɔnɔma don i den na kalo kelen ne a tɛ kabali kun bɔ tiɲɛ wa nkalon denni tatɔ la ne yɛrɛ de y'a ka numéro ta numéro in filɛ ni di ne ma e ka nin ko to ne ma i kɔni bɛ numéro in kɔni dɔn Afi, n'i ye fɛn o fɛn ka joli sɔrɔ i b'a sɔrɔ i b'i bɔgɔ la ni cɛ ko in ka n'i tɔɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ i bɛna cɛ wɛrɛ sɔrɔ ni n'i bila muso bɛɛ sanfɛ kanu o kanu i bɛna sɔrɔ janfa b'a kɔnɔ wa furu o furu n'i y'a kɛ min i bɛna sɔrɔ janfa b'a kɔnɔ. Mariam, Namu Asi. ne dalen tɛ fɛ la bilen fɛn yɛrɛ tɛ yen wa ne dalen tɛ kanu yɛrɛ la kanu yɛrɛ banna pewu kanu tɛ yen bilen ni ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ bi n'a y'i sɔrɔ ka ban o y'ale lafiyali ye kanu tɛ yen Mariam ne tɛ da kanu na bilen fo ka nin kɛ. ni ni Sisan tɛ a bɛ san 2 bɔ mun kelen de bɛ tugu Sisan ko ka taa an fɛ yen nɔ i bɛ taa fɛn yɔrɔ yira la mun na ka tila ka fara kan ka nkalon da n na ko ne ye kɔnɔ da Sisan la ni ye mun manamana ko ni ye mun nafiya f'i ye. Umaru ni teriya tiɲɛna a ka jugu ani baden juguya ye ne tun bɛ musaka koyi sɔn ne tile kelen yɛrɛ sɔrɔ ne ma k'i fɛ wa ne de ye n ko bɛɛ lajɛlen na fɛ ne tun bɛ musaka de koyi sinon batari de tile kelen kelen a k'i fɛ wa n y'a kɛ n y'a ci i bɛ se fɛn o fɛn na i b'o de kɛ ne ka sira foyi t'a la a ye sira cogo o cogo ne y'a fɔ ne tun bɛ fɛ de yan i k'i bɔ ne da la e b'i sɛ dunna bɔ ka na fɛn ma e bɛ na mun de fɔ.
Me ta ci la kana. Ni nana me na téléphone di ma ki fa wele. Adam i b'a fi fa ɲɛna. I ka bana wulila. Ko mama bolo bana pewu. Ko n ye furakɛli sugu bɛɛ kɛ. Ko wari foyi tɛ ne bolo tuguni. Walasa ka wari dɔ ci a ma. Mama. Naamu. Ne tɛ ba e bolo. Mais ko ne ka papa wele k'a f'a ɲɛna. Ko ne man kɛnɛ. Nkalon bɛ tigɛ ka cɛ ne dɛmɛ. Mais ni ne ye papa wele k'a f'a ɲɛna ko ne man kɛnɛ. Ka taa sɔrɔ bana tɛ ne la. Ni papa ye wari ci ka na. N'o bana ko nana kɛ tiɲɛ ye. Jɔn y'a laɲini? E tɛ ya? E fuwari den de bɛna sira jɛlen yira ne la. Depuis nana dɔ papa ka dɔrɔmɛ kelen sera yan nɔ wa? Depuis nana ne de bɛ k'i balo n wɔsi ji la. E b'o wari bɔ yɔrɔ dɔn wa? K'a tiɲɛbagatɔ jɔlen na i n'a ɲɛmisɛnnin ye. N'i ma papa wele bi, n'i m'a wele a ka wari ci ka na bi, i bɛ dumuni kɛ cogo dɔ la. Dan ka den jɔlen lajɛ n'a ɲɛ ye. Bi e na yan. Ka taa kɛ k'e ba hinɛ t'i la. N bɛ taa sisan ka na. N'i nana sisan nɔ n bɛ téléphone d'i ma i b'a wele n sigilen ɲɛna. N'i fa ma wari ci bi, n bɛ kabako n b'a yir'e la. Sara, ni e bɔtɔla ye min? Ne bɛ darajila ye. Ne bɔtɔla sɔrɔ e fɛ yan. Tanti, ne ye mago jigin den sɔrɔ. Sara walasi. O ka di? Awɔ, a ka di. Papa! Kɛra cogo di? E dun bɛ fɛrɛ tɛ tɔgɔ ye sa. Sara ni ko k'a mago bɛ e la. Awɔ, ne mago bɛ O mun yɛrɛ yɔrɔ? A jara ne ko e bɛ miiri cogo di? E Sara ɲɔgɔnna nin bɛ se ka na an n'an sigi cogo di k'a bɛ kuma anw fɛ? Sara bɛ se ka réunion convoquer ne ka du kɔnɔ yan cogo di? Ou bien Sara de ye dutigi ye? I b'a dɔn sisan denmisɛnnin ba de ka ca. Denmisɛnninw bɛ kuma fɔ kuma min man kan ka b'u da. U bɛ kumaw fɔ u ma deli Ala y'u da u ma deli ka ko minnu ɲɛ la u ma deli ka fɛn minnu mɛn. E k'i sigi b'o lamɛn. Sara bɛna mun de fɔ fɛn bɛ se ka an n'an hakili yira ɲɔgɔn na sa. Mais est-ce que ni an b'o la n'an b'o dɔn? An t'a lamɛn. An t'a lamɛn. An bɛ Sara lamɛn mun na? Sara bɛ se ka mun ɲɛnabɔ du kɔnɔ yan? ne kɔni ka kuma ne kɔni ni mɔgɔ bɛ e ni k'a sira. E bɛ ka nin kɛ ne la. A tɔntɔn n'a tolila kasa bɛ bɔ. Sara, e b'o fɔ ne de ma Sara. E bɛ nin fɔ ne de ma. Papa. E ka segin o kuma sugu kan tuguni. Tu es malade? N'i bɛ ne de fɛ yen. E bɛ n'i jɔ fiɲɛ ni manamanakan fɔ ne ma k'i n'a tolila k'a kasa bɛ bɔ. O bɛ ne diya. Ne y'o de f'i ye ko nin y'i fa de ye. K'i bɛ ne bonya cogo min na i b'a bonya ten tɔ. Non, Sara tɛ. A jara e de don. Parce que e de ye ne wele ka na ne di dɔgɔyama ma kɛnɛ ma. Ne ye kuma ne wele ka ne labɔ. Sara mun tɛ nin manamanakan fila fɔ ne ma. C'est pas Sara, e de don. E de nin ɲini ne walayi. K'an wele ka na n di nin ma. Sara, a k'i wolo ba kama i ka taga sebari nege kisɛ kelen a tɛ n'a di. N sigilen n bɛ n ka dusukasi kɔnɔ i bɛ na dɔ fara a kan. Ni la ba kɛrɛfɛ. I tɛ ne faga. Asi, maa ɲini fɛ k'a faamu Ala ni kira kama. Komi n yɛrɛ wale n jo t'a la. Asi k'a faamuya Ala ni kira kama ne b'i fɛ wale ne tɛ dimi i fɛ. N faamuya. K'e faamu? N t'i faamu bi i t'i faamu sini ma.
Umar jɛ mɔgɔ lankolon de ye tantɔ. E k'i sigi k'i sonsoro muso yɛrɛ o ka yafa e ma fɛn kama. Umar e maro ye ne jigila misɛnya. N'a fɔra ne somɔgɔw sigilen don a ka k'e bɛ ka na ni woro y'anw fɛ yen nɔ. E ka tila ka taa nin ko sugu kɛ ne la. Walahi Umar ne tigɛra e la. I k'a bila i kunna ko ne nin tɛ k'i fɛ bilen fo ka diɲɛ bɔ. N tɛ k'i fɛ. E k'i bɛ mun dɔ tɛ. Mariam b'i bonya dɛ. Ayi sabali. N ka bonya b'i kan. Ne kun b'a dɔn k'e bɛ ka na ni Umar ye so kɔnɔ de. Walahi ne kun tɛ bɔ. Umar ye mɔgɔ lankolon de ye. Sabali bili bɛ mɔgɔ sɔrɔ sa. N bɛ taa yɛrɛ ɲininka. Ayi ala na kira ka ma si tɛ ne bɛ si fɛ. N b'a fɛ yɛrɛ yɛrɛ de. Umar, n bɛna kuma fɛ problème foyi t'a la. A dusu bɔlen don sinon mɔgɔ jugu tɛ. E ka taa. Bɔ an ka da la dɛ. I tulo b'a la. Kuma fɛ. N bɛ kuma fɛ n'Ala sɔnna. Mɔgɔ lankolon. Mariam. Asi. Sabali. Papa, e ni saranga ni ko ne no foyi fɔ. I saranga kariya k'a fɔ e ɲɛna ko n'a tolila k'a kasa bɛ bɔ. Ko ni fɛn dɔ ma tɛmɛ e ni Saran cɛ. Nka ne min wele o kama ne kun bɛna f'i ɲɛna de i ye kalo 1 min di Sinali ma a ka di n ye i k'a kɛ kalo 3 ye. E yɛrɛ b'a dɔn Bamakɔ cogo ma nɔgɔ. An yɛrɛ bɛ cogoya min na i b'a kalama. N'a fɔra denbayatigi u ka so ɲini kalo 1 kɔnɔ a ma nɔgɔn dɛ. Sinali tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye e balima de don. Ne kɔni bolo an ka kɛ kalo 3 nin dan. E m'a fɔ ko Sinali ye ne balima de ya. Donc ne de bɛ Sinali dɔn ka tɛmɛ i kan. E tɛ Sinali dɔn. N ka Sinali bɔra du kɔnɔ yan e bɔra o kalama wa? Sinali nana kuma min fɔ ne ɲɛna e b'a dɔn wa? N ɲɛ bɛ Sinali la tan walahi i tɛ Sinali dɔn. N'an ye temps di Sinali ma hali n'an ye temps fitinin di Sinali ma Sinali b'an tigɛ ko ka bɔ so ko nin na pewu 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 pewu. Walahi an ka wari sarali a bɛ k'an bolo fu ye. Sinali bɛ diɲɛ soman bɛɛ dɔn. Sinali bɛ diɲɛ mori bɛɛ dɔn. Boli bɛ hali Sinali yɛrɛ bolo a ka so kɔnɔ. Papa kana nin fɔ. Nka Sinali ɲɔgɔn ne ye. A bɛ min dɔn ne b'o 12 de dɔn. O de la ne tɛ ka temps d'a ma. O de la ne tɛ ka kulonkɛ kɛ Sinali fɛ yɛrɛ. A bɔra yan bi a nana manamanakan caman fɔ. N yɛrɛ ko a ma n ko ye kalo 1 min d'a ma n'a kɛra semaine 1 ye. N ko semaine 1 n'a ma minɛn ta ka bɔ yen. N'a ma minɛn ta ka bɔ yen a bɛ ne couleur dɔn. Papa n'a bɛ nin cogo la ne ye so ɲini n'a kun ɲɛ bɛ ta k'a d'i ma. O de daga di la. Sinon n'i y'a ko fɛn fɛn dɔrɔn ne bɛ n sen bɔ a la k'a ci. Ayi m'a dabɔ o kama. Hali o don na ne terikɛ min ne ni Sinali ni min bɛ yala o ko ne ma ko Sinali ye misi bilen 2 de faga ko parce que k'an bɛ ka so minɛ a la. Sabanan ko ni an ma sɔn ka so di dɔrɔn k'an bɛɛ bɛ sa. E bɛna sa yɔrɔ min na e ni Ala cɛ ne bɛ sɔn e ka sa ka ne to yan. Walayi n b'o dɔn. Ni ne de taara e furu funa ani farida la ne bɛ sɔn e ka sa cogo di ka ne to yan. Mais an k'o bɛɛ to yen sa i ni Sara ka ko nin. A bila i kunna fɛnɛ k'a fɔ ko ne b'i kɔ ko waati min walayi ne t'i janfa dɛ walayi. Ne bɛ ka Sara ka kuma fɛ e bɛ wuli. Musa n'a sɔrɔ ne ɲɛdɔn ne ka du feere ko la i tɛ kɔn k'i da lamaga ye. I terikɛ dɔ bɔra yan bi ko ale ni e de bɛ jɛn ka diɲɛ na fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ wa a ko fɛn dɔ kɛra ko fɛn min ne nafa ko ne bɔra a kalama ko fo ne ka proposition dɔ k'a ye ko n'a ye kuma in fɔ ko ne ka wari d'a ma n ma sɔn k'a kɛ. Cela veut dire que n'i ye a b'o ko fɔ e bɛ ko dɔ kalama du ko in na n'a sɔrɔ e de ye du papier ta ka ne ka du ŋanama ni bɛ kuma kana n dala minɛ ka n ka du ŋanama Musa wallahi billahi tallahi i ba ma taa village la san'a ka na n yɛrɛ b'a wele ka n kankara ni m'i datugu i k'a fɔ du ɲɛmɔgɔden
Musa, hey, Kalabanci y'a dabila sa. Ne tɛmɛna niveau kan min na. N'o sɔrɔ ne y'a ta n ka sa san. N'o sɔrɔ ne y'a ta Ala ka ni minɛ. Musa, ne b'o kɛ mun na? Écoute. Papa, tigɛlen don ne la ka se nin degré bɛɛ ma. Wallahi, il faut que tu kɔfɛ Musa. Toi, tu es capable de tout. Tu es capable de tout. Et le son Dieu n'a fait bella djinima. Ne yɛrɛ nimisara kunna ne ye tɔgɔ da Musa la. Wallahi a ka haramuya. Mais Papa, n'o y'a sɔrɔ ne de ka du papier ta, n mana bɔ mobili ba ka don na, mobili ba ka funa, n kana sini bolo. Ne y'a ta ɲɔgɔnna ɲɛmɔgɔ titi. Bannen kɛ sa. Akɛ. Musa, akɛ. Ne b'a dɔn i bɛ drogue ta o. Wallahi. Ne b'a dɔn i karalen don ka kɛ. Peut-être min bɔra bi, hali n'i y'a ɲɛda ye, i b'a dɔn ko nin drogue tara de ye. Ne tɛ dɔ wɛrɛ dɔn. Wa n tɛna foyi wɛrɛ f'i ɲɛna n'i b'a wele ka kɛngɛrɛ da ye sisan sa. Mais tile 3, 3 jours m'o de d'i ma Musa. N'i ma nin ka papier, ni m'i datugu i k'a fɔ tu ɲɛmɔgɔden ka sɔrɔ fɛ. E y'a ye ne bolo a. Diɲɛ dogo ni fɛn o fɛn mana kɛ ko Musa, hali tɛ se ka fiɲɛ sama ko Musa, hali ne ka sa ka bɔ nin du kɔnɔ. Ne kelen de bɛ yan nɔ, Fifi tɛ yan, Asi tɛ yan, Mama tɛ yan nɔ, mɔgɔ wɛrɛw tɛ du yan nɔ. Ni ne de y'a kɛ n ka kɛ ɲɛmɔgɔ tɛ yen. Akɛ, o ye n fɔ ko Kalabanci bɛ sɔn diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ma. E Kalabanci. Ne b'o kɛ mun na? E Ala, e k'i lagɛ bani. Nin tɛ ne dogo ye. I ka petini ka kuma don ko tapage nin to e ka ninnu a bɛ ne la yɛlɛ nin tɛ ne dogo walayi. Kurani bɛ tɛgɛ d'a kan. Walayi lali kurani bɛ tɛgɛ d'a kan. Ne ye tile 3 de d'i ma. Kuranɛ tigɛli la fo ka ci e kɔfɛ. N'i ka du papier ma na. N'i y'i ju don kaso la, bilakoro